Lamini, tonton Lamini, aye koy manke, tonton Lamini, Lamin, Clédo Lamini Jo, avec moi la radio Saramala, tonton Bec ma Saradela, tonton Bec Tleke c'est fort. Alaka barika de émission, alaka barika do IRL, alaka ison ibemini, alaka ikbemini noya, tonton Lamini Foye. Lamini, aye koy manke, tonton Lamini, aye koy manke, tonton, aye koy manke, tonton, aye koy manke, tonton ka, tonton yo, aye koy manke, tonton Lamini, aye koy manke, tonton MBK, aye koy manke, tonton Cheki, aye koy manke, tonton, aye koy manke, tonton Moussa, aye koy manke, tonton Alifa, aye koy manke, tonton Atete, aye koy manke, tanti Logo, aye koy manke, tonton, aye koy manke, tonton Siti, aye koy manke. Kuma de kanidu masa, di fudu mampanasa. Kuma de kanidu masa, di fudu mampanasa. Annoni moni di na mo bakke para la miliero. Annoni moni kani kanyo bakke para la kilikiniero. Annoni mara wa karo kura babon visa.
Sérieux Umu Sérieux Umu Sérieux ni kosobe Lamine Umu Sérieux ni de Lamine hali sini Umu Sérieux le do Umu bede Umu Jawara be Conakry de Jawara. Ah oui. Elle est Jawara. Elle est native de Dabola. Voilà. Umu Dara de Kojugu. Umu Dara adona ko artiste muso de Umuye. Ala ka hina chela. Amina. Aya do acheye. Saïdou Sissoko, Abana Salou, c'est lui qui était à la guitare solo. Allez des mangam. Abana Salou koro. Donc il Umu Sérieux Dara e hakiliba sanawa. Umu Sérieux Dara 1969 pour la première fois. 69. Ya famia, mais orchestre ni créé là, le Kebali Jazz a été créé en même temps que le Bembea Jazz, en même temps que le Simandou Jazz, le Nimba Jazz de Zérekore, bon, Nyandan Jazz de Kisidougou et le Tropical Jolly Band de Farana. C'est Je dis bien, Kebali Jazz a été créé en même temps que le Bembea. Nimba Jazz. En 1961. Tout à fait. Et Nimba Jazz de Zérekore. Nimba Jazz, oui. Kebendo Jazz de Gekedou. Kebendo Jazz. Nyandan Jazz. Voilà. Et le Nyandan Jazz de Kisidougou avec Djelay Kanté, un grand guitariste qui vit encore à la Kassi Jandama. Et le Tropical Jolly Band de Farana et le Nyandan Jazz. Nous faut déjà. Il y a Nyandan Jazz fort. Voilà. Il y a Nimba Jazz fort. Voilà. Kebali Jazz yo tout fort. À fait. 22 bandes de Kankandou. 22 bandes a été créé seulement après le départ du Horoya Band national. Oui, quand le Horoya Band a été nationalisé, Olu Talen, Balakala est revenu. Balakala faisait partie du groupe. Allez tomber groupe là. Mais Balakala Bora, Bembalia Nana, Ko Balakala Farikada ya Kassala. Donc Balakala Bocho de Flenikana, Mouanifla créé Kwankan. Nous avons 22 bandes de Kankan. 22 bandes. Kankanka ou Kamako Mouanifla. Mais Mouanifla Tundonde. Mouanifla Tundonde. Même fille. Namo. Oraya bandi ye dongli danga 22 bandi ye dugula made. Aye dugula mga 22 bande ibo fo jonye 22 bandi ye dugula maga de. 22 bande ye le la mga. Ne koni. Jardin de Guinée là. Au jardin de Guinée à Conakry. Au festival 1979 avant la mort de Sékou Touré. 79. Le Kebali Jazz a été programmé avec le 22 bandes au jardin de Guinée. Mais Lamine, heureusement, je dis bien, heureusement, il n'y avait pas de lumière ce jour-là. Donc, ça a été reporté. 22 man, 22 nana. Courant mana quartier là donc. Ya famia. Alors, au konim fenani tungadi là. On sait qu'à jouer, mais je sais que 22 bandes allaient vraiment faire trembler le Kebali Jazz parce que Antunte Foulayede. Mathieu Guilavogui est au Don Tiamanke. Sir Mathieu, le Major Mathieu. Namo. Mathieu Beageto de Dugonomo Bafodoko Mathieu Bleni. Katika Gogo Mathieu Bleni. Namo. Oh, Mathieu, pour la toute première fois, Mathieu Kana Boigné Studio Inkonaya. A resiglement fait. A Diaranya Benamanga, Niye Kumadi Makorom à Tesson. Sigatola. Mathieu Makorom Sega Mikrota à Tesson. Oh, Mathieu Banfait. Kambe Mathieu na teru bela jelefo ka katikaw bela jelefo Mathieu tola parce que abi kati don hakila bangera ye akorbayara ye ayaka demsenia na ka kamelenia ni chaman ke kati Bamako kaw katikaw ma bala denga Bamako kaw ya wele a mena Bamako ya fana donne ba de Bamako mo ma fale bado police don kamba barake ñoxum bela jelefo wallahi ya rabbi laga hinana baden furo bela jelena na la sonama aywa kamé Mathieu ayra fu ko sobe ya chien folo de akana studio kona nana bo do yipia nana bo dewnye wallahi ya jaranye ko sanjeli jeli no ne aye no ngome ngo Mathieu ngo ni afo nte est-ce que ne de la ke ya go no go ne a chien folo ngo ngon tum dofta namara do kaka do
a kuma yɛrɛ balala ne la k'a fɔ ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye. Ayi y'a siɲɛ fɔlɔ ye dɛ. Mɔgɔ ma falen bɛɛ bɛ ten de o. A bɛɛ bɛ ten de. Mɔgɔ ma falen bɛɛ bɛ ten de. I b'i ba sigi k'i hakili sigi ka bɛn n'a don ye. Kosɛbɛ. N'i y'o kɛ a ka ca Ala fɛ i bɛ bonya min nɔfɛ i b'a sɔrɔ i bɛ karama min nɔfɛ i b'a sɔrɔ. K'o tɛ kɛ tuma kɔ dɛ. Ala k'o kɛ an n'an baden lamɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen ye. Amina yarabi. N'o bɔra yen sa an bɛ kɔrɔ yɛrɛ fo ale b'an fɛ studio kɔnɔ. Animateur jolenba don. Ne b'a dɔn. Kɔrɔ ɲanga don. Ɲanga don. Ko bɛɛ bɛ surukuba dɔn nka surukuba tɛ maa si dɔn. Ayi a tɛ mɔgɔ si dɔn. O ye radio fana ye koyi. A bɛ ten. Bɛɛ bɛ radio Clédou dɔn. Mais radio Clédou t'a denw dɔn. A t'a denw dɔn. E sigilen bɛ ka radio lamɛn n'e ka radio tiɲɛna. Clédou t'a dɔn dɛ. A t'a dɔn. A bɛɛ bɛ ten de. K'a bɛ ten de. N'Ala sɔnna. Tabarikala ɲanga Ala ka dɔgɔya k'ale fana ye. Yarabi. Ala ka tɔɔrɔ dɔgɔya. Ami yarabi. Ka sankɔrɔta di ka baara jidi. Yarabi. N'Ala sɔnna ma ɲanga don a n'a balimakɛ dɔ nana bɔ an fɛ yan. Kosɛbɛ. I ye Kuyate i ye su fɔ. I ye Vende Bande kankan fɔ. Kosɛbɛ. Vende Bande kankan an bɛ dɔɔnin lamɛn ale la. A bɛ ten. Umu Kebali jazz bɔlen kɔfɛ. A bɛ ten. Mais ka d'an balimaw tulo kan k'a fɔ Gole bi sira la ka na a ye weleli kɛ a bi sira la ka na. A bɛ ten. A tɛna se ka don ka bɛn n'an ye. Kosɛbɛ. Nka a bɛ n'an sɔrɔ a y'a sɔrɔ an ye paranya caman kɛ. A bɛ ten. A kan sɔnni. Inshallah. Wanda wara
ite njulu drama kemela aha ite njulu drama kemela ita gele ko te muso sorola drama kemela muso ate muso sorola ngambori biri biri ka wallo silala ka wallo silala o manjara biye yala ko nte sa ku fewu nte siki siku nte sike mo gisinku afle ko refo ko ale te sike mo gisinku ay ne dato kumala ay ne tawro sarat legaina wore fo ne ma fo de sidi kumbale ka fo comme de be ka fo ne datala atasi kemoku atasi kemo gisinku kemo gisinku asgu fale ka yarabide donc mbogotigini de fele kani baya ye munde baya ye mbogotiginu ka masiri la muso ka masiri de fen dogolen de baya ye mais bi ko tiena baya de fele ka da ko ka ala mo nya koro sisan est-ce que ya famia note baya ye fen dogolendo fen suturalendo muso la baya mo were mangan ka mogala na chete ya famia ana kamalen koni be mbogotigini gosi aka bayaka mais folo kamalen wolu tunte konoro ko ne bita konoro ko tegelen kelenye u te kelenye mbogotigini mimbe ta a cela la bi ko be soro so lamini ko bayama tege akagele de lamini dingira ka utlo benna en tant qu'artiste ne sungurun atara cela la kasora beso ni chien sabana de bo foya mbeni fo dingira ka utlo benna ndale benyere lade la bi ay wakati jelge ñoko saga de dinema ay wakati jelge ñoko mbolo anye min ke ñoko fe abe sanji duru bo sanji duru jene bu bari dingira be badon jene bari atumbe dongili min danema nyewo da ire ya adon ebi sega kan akoronya ngadu tunte adon atu jene bu tumbe dongili min landi aba foko Seydou Bathily fenka dongili Salifu ka dongili ni Bathily ayo de transformer ka adane yere la ya famia ye kuyate alale no ibake wala tama yaro isaraje nebula ko ninde beta yoro ko gal saraje nebula oui asegaka ye kuyate saraka mina dilele ma saraka mina bona kolonte ibake wala tama yaro isaraje nebula ye kuyate alale no ibake mala malila ya isaraje nebula la mini ibese kula madame te kan nabe soyende ate ni nabe madame yere ka jaya na be atara silike ne bakre dingirai wada atu be ka dongli ndaw nante nyinde gan shie jama ka to e masonga da sisa yo jale mena ya ntale tendadi wa men kan nyabi bola de dala sana yani madame kan ambi warabala me nimba jaza ibnu korofayana ni alasona na alasona inshallah Ikana
Waraba Nimba Jazz anyo di Koro Nyangado ma o kera wo jansa ye Koro Nyangado ye waraba ye de Nyangado ye waraba de waramina wara anya fula mi maku wanjalonka
Wanjalonka mais ati man nga kamede Wanjalonka yi waramina warade jaramina jara ni to bulu ko Wanjalonka o de panthère wa le tigre le tigre voilà donc nye ale jansa de we Wanjalonka koronya ngado ikera Wanjalonka do anu kama ngonale abe fen chamandon nya don à distance car don de près aussi ala barkala bi aye mo do fana sama kala do an kanyam kanga foli blaye ni iko wara ni dara nimba jazz avant que nka kuma dongili kan nimba jazz ni créer la chogomi ma koro min ya créer ala barkala be balola bi atoko ko Mitura Traoré ale dengue de taille évasion ye chaîne évasion télévision ni a dengue ta de we Mitura ye nimba jazz créé zere kure katla kana horia band créé Kankan sur la demande des autorités de Kankan au lieu de tara no fait quoi kana Kankan parce que nimba jazz créé nya finyana ya Mitura Traoré de Abouakar Demba Kamara ta ka don bembe jazz la Mitura Traoré. C'est un grand monument. Il vit à l'heure actuelle à Korola Koni. Même l'autre jour à la télé avec le retour du Horaband sur la scène, Mitura était le parrain. Il vit, alhamdulillah, il vit aujourd'hui. Korola. À Korola, Sigilin de Bekuma 600. Allez, ni Koroman Fila de Balaï s'est baladé. Odonya et Djichiranyeka. Il répétait avec son orchestre. Allez, Sigilin de Manfila Kante, Ubeka Jarabininda. Uyada ayreya foko ko fe zere kore yo zere kore ala gere sedu famadu zere kore yo cha o kinelo yenna lamini nyaye jicira nyekam asigilendo akorola abero minabe abe sambi shegina hakilla kante fila kante manfila de balai se balade Allez balola alhamdulillah donc pour revenir à la question wara niya me ko wara nimba jazz chanteur ni ko wara mais c'est un chant d'amour dianye donc il de do ayada akanyomi ma to de ko Fanta Jabate il est ndemena mirila Jabate jole kasima nyingo ko ndeni kaninyole wato tere siring sila ko ni mafelala ndeni kaninyole wato tere zere kure sila ko ni mafelala ko me wara bay sila lay ni ya ay donc il da aya uya titri ke wara yi parce que wara mankambe bo wula kono aya da ko wara sino dianye donc parce que oluka wakatu la voilà sira nunu ni yoro betu forêt de abe goudron tesra kan bulfe manchasra kan jati a chama na ni bora ya kibita se sigirin sisan kibora Bamako yansa kibita sigiri ibi sogo mi manka mesra la akacha ni te chejo lenye labini amanogo wo histoire ni dobe ya ni sigirinte ama me 80 kadam ne 80 kana 90 la mbe woro drone fo namu kabo Bamako ya gata lagine tile sabade tuno wallahi tile saba ubega minke alate 20h bosisa kosobe mugandro ibo ya sai sira Conakry otu ye tile sabade tile saba o fana ya ni mobili matinya de o watila abe dogo ngelenge o watila ni pine sora goigende boato bola wula kono ka goigembo goigende boto kana ka chambreur collé ala di bado be bon wati kele mina wolo ni pembe ani len yaw kan sisa baro na nyeke ngama o man ga were da gbayi yemu ye wa man ga kana manawa gbayi vala gbayi gen mana yiri yiri nyeji tewa jemani man ga ta fo mana dama ko gbayi wa ta fo chambra dama ko gbayi agben gbayi gen ima gbayi gende gbema mi boto de ankole mako gben gbayi gende boto ka sambrere kola ala atumbike fe penicilline jati atumbike penicilline buteline ne kono negaso sudela nunu jo awa chambrere be su fengena ibi tigini lamde si ibo da pompe kalaka ibo shiko la mini Ibrahim hakiliji kola ihole ankajibila awo ibe sara ga tege ga be wonima ko fana shiko
ka sɔrɔ ka beji mɛn ko o kɛ dɔ in na k'a kɛ dɔ in na k'a bila sa fiɲɛ k'a fɛ k'a i bɛ sɔrɔ k'a da la i b'a gosili ɲɛ dɛ k'o gosi maɲuman tan de mais a dun tun bɛ réussi dɛ a bɛ réussi parce que hali comment on appelle wula kɔnɔna ninnu na pneu kolo yɔrɔw tun tɛ yen kosɛbɛ mobilitigi caman dépanner na ten mobilitigi caman y'a ka pneu fani moto bɛ fani pompe min ye i bɛ bɔ pompeli ɲɛ camion ta n y'o ye i bɔ pompeli ɲɛ parantu b'a pompe u bɛ se ka 24 heures kɛ pompe walasa pneu fila ka fa u bɛ fɔli de kɛ ɲɔgɔn kun mobili pneu de tɛ bi parantikɛ na mobili pompe mobili pneu de tɛ bi parantikɛ na mobili pompe o ye pompe de mankan ye u bɛ nɛgɛ mankan bɔ pour que i ka courage sɔrɔ ne sɛgɛnna pompeli kama u b'a turuturu bɔ de mais Lamini ni tilala nin bɛɛ bɛ tiɲɛ ampoule bɛɛ bɛ tɛgɛ kɔnɔna la a bɛɛ bɛ tɛgɛ kɔnɔna la segin dɔnkili nin kan parce que mobili pneu de tɛ bi parantikɛ na mobili pompe mobili pneu de tɛ bi parantikɛ a bɛ o de la ka u bɛ nɛgɛ ma gosi la k'o la ɲɔgɔn ma walasa parantikɛ ka courage paranti dɔw bɛ yen n'a bɛ pompeli la f'a b'a sen kelen kɔrɔ ta sanfɛ kiw walayi la mobili pneu de tɛ bi parantikɛ na mobili pompe Mamadi Sonke y'ale de la a ka dɔnkili la 22 ban la a ye parantiw ladege de a ye parantiw de ladege an bi Jarabi lamɛn naamu i kumana Metura Traoré Manfila Kante kan voilà a ka Jarabi a ye min da k'a to bala ye se bala kosɛbɛ
Kambe da koro Yagaduye. Yagaduye, vraiment. Nala sonama. Ani foli kaka. Iye jarabi da sisan. Kosobe. Voilà. Jarabi de fleniye. Afle ka kuma mino foni na wasro. Ala zire kure ba atan filala. Yaron kankan kalu ko kisidu lolo diarara. Kisidu kalu fana ko gegedu lodi be yiriwa. Gegedu kalu fana ko masanta lodi be yiriwa. Mais masanta kalu fana sonna logo dimanye we zire kure gere sedu famadu. Afle ko de madani. Voilà. Aba dairo mina sisan ko keba koroba malo adiba mfuru musodo malo yaman maine musodomba malo adiba soron dindo malo yaman cha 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 nila kanu gelema cha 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 nila kanu gele baba oh baba Kati Dongili Dara. Dongili Dara. L'orchestration réussie, une belle composition. Une belle composition. Avec une voix langoureuse, veloutée qui fait voyager l'homme. Wallahi. Vraiment, on ne cesserait jamais de remercier les anciens. Pas du tout. Jarabi Dongili ni, Jarabi yere de Bakono. Kini bi mine, misi bi mine. Idien mɔgɔ bɛ diɲɛ ye ka taa fɛ jarabi in y'o de ye wallahi orchestre tiɲɛna an ka farafin jamanaw kan surtout Mali la a gɛlɛyara wallahi ni gouvernement bɛ se halisa welewele bila de don ni gouvernement bɛ se halisa ka ni don région nin bɛɛ orchestre la ka orchestre minɛn di k'a daminɛ Kayi ka taa laban fo région laban na ka denmisɛnninw dɛmɛ minnu bɛ fɛ ka dɔnkilida kɛ ni tun cogoya t'u bolo u t'a dɔn u bɛ taa mɔgɔ ka groupe la kosɛbɛ dɔnkilida ka di e ye voilà fɔli fɛn ka di e ye e bɛ fɛ ka fɔli kɛ e bɛ taa jɔ jɔn de ka groupe la k'e ka se ka ɲɛta sɔrɔ k'e ka se ka dege kɛ ni orchestre tɛ ni orchestre tɛ jamana ta région ta bɛɛ bɛ se ka t'i dege o de la kosɛbɛ artistes bi caya kosɛbɛ a sɛbɛ dɔnnaw bi caya kosɛbɛ minnu bɛ se ka jamana kunnawolo olu fana dɛmɛna ka sɔrɔ a ma kɛ ni waribɔ ye wallahi siga ka orchestre di Kayi ma kosɛbɛ k'a di Kulikoro ma k'a di Bamako ma Sikaso Segu Mopti ka taa kosɛbɛ Gawo Tombouctou Kidal ninnu ka taa ala nin dɔnkilidala belebeleba ninnu ma bɔ o de kɔnɔ olu bɛɛ bɔra nin ne kɔnɔ an bɛ vende bande kankan fɔ n ko orchestre de don min tun bɛ kankan kosɛbɛ Ɔraya ban orchestre de tun min tun bɛ kankan fɛ an bɛ ka Segu orchestre fɔ n'o ye Biton national ye kosɛbɛ orchestre régional tun tɛ de o don Kayi orchestre régional tun bɛ yen kosɛbɛ orchestre régional de Sikaso fɛnkɛ ma sɔrɔ olu la mari guitare ninnu bɛɛ ma tɔgɔ sɔrɔ o de kɔnɔ Mopti fana Mopti n'o ye Sori Bamba olu bɛɛ ma tɔgɔ sɔrɔ o de kɔnɔ wa kosɛbɛ Jean Bitar Kayi l'orchestre le mystère jazz de Tombouctou olu bɛɛ ma succès sɔrɔ o de kɔnɔ kosɛbɛ ni gouvernement sera k'i kɔfilɛ orchestre mɔgɔw la a bɛ jamana de ka taa ɲɛ sabati seko ni dɔnko kɔnɔna la vraiment o hakili t'u la orchestre minɛn sɔngɔ ye mun de ye fo ni région bɛɛ tɛ se ka orchestre kelen sɔrɔ ka taa wallahi yani professionnel minnu tun bɛ 1960 a bɛɛ kɔrɔla sisan nka a caman bɛ fɛ ka dɛmɛ kɛ mais u bɛ taa jɔn de fɛ yen ka ninnu dɔw ta k'u sara k'u bila ni orchestre kelen-kelenna bɛɛ kunna ka denmisɛnninw dɛmɛ ka ɲɛta yiru la yani nin bɛɛ kan taɲa Segu ta bɛɛ banna tɔ ye 3 de ye ala ka sini kɛnɛya ɲuman kalifa la ni orchestre kelen dira olu ma ye sisan o tɔ 3 min tora o tɛna denmisɛnninw dege Segu u bɛ denmisɛnninw dege a ko tɛ ɲɛta sɔrɔ a b'a sɔrɔ siga t'o la dɛ y'a ye a bɛ nin cogoya de la Lamini ala ka baraka don i ka kumakan nin na n'ala sɔnna yarabi an bɛ ninakili kosɛbɛ ni tubabukan fɔlaw bɔra yen sa n'ala sɔnna an bɛ tɛmɛ n'a tɔ ye a bɛ ten a kan sɔnni inshallah Andoni moni diena mo bakke frala miliaro an marawa
Umu Serieni Kambe Umu Bela Jelefo. Kosobe ka Umu Bela Jelefo. Lamini ne Dante Umu Jawarala. Ni musicien Kelenkelena be imagi de Frenye Koronier Lamini. Celui qui jouait au balafon était mon grand frère aîné, Sekoumar Kouyaté. Ale bana amena. Ya fami. Mimbi balafon, mimbi balafon. Ale de anga orchestre ni accompagné Conakry. Festival là. Il jouait au balafon. Ale a allé singelen Toumaï, ko Sekoumar Kouyaté. Mais il te joue tous les instruments de la mine. Il te jouait tous les instruments de la mine. Il était polyvalent. Il était polyvalent. Dans l'orchestre. Dans l'orchestre. Ah, au cas du chef d'orchestre. Kodjougou. Anye ballet à thème min fana don un ballet de 35 minutes. Sekoumar Kouyaté de a djembe fo percussion. Allez de tomber djembe fo. Ya famia. Donc il y avait Maki Kanouté à la guitare basse. Seydou Sissoko à la guitare solo. Guitare médium Amadou Sok paix à son âme. Et à la batterie, il y avait Jawara Baba di Grimping Col 45. Il veut que là, nous corofanions. Négatif, Mougamougan qui est fou, foutan, qui est l'emballage. Walaikum salam. Kanté. La mini vesti flamba mne. Tom Binika. La mini ne ma c'est un on se jante c'est un qu'il faut. Tabarikala. La mini amena média de Dima. Dala sona. Chaque mercredi mago be de la radio Black Ledula. Merci. Ah la mini dantila inequité. Dala sona. Ala kausra. Ya Rabbi. Sori ki tanaka dimaya. Kube kila merci ça. Quand même qui est bataille n'galga odona ko nga nyefiye kale kimbe barake bata de la Dakar bata power ko pas un pas sans bata sans un pas sans bata pas un pas sans bata avec me bara avec tout monde de la pas un pas sans bata on est divisé imanga panya kilinge ka so bata tisina akademba sikileme kilamesa sori bata sori kita Tabarikala. Amaka demba ya fifi danité ani sima madame Kanadi Kanté ko kifo ibara itsega keta fo nima Kanté fo itsega Kanté fo nima keta fana fo wallahi iko sisa ko sori bata keta dewa awo keta ai iko ko sori bata keta dewa awo iye bata da man nga ke toga donc sori baka dema bi fola Tabarikala. ko globila dala sona kina bayi nala sona mbi sala ni ma ba de anaka demba ya wallahi ala ku mengro ya me choroba ala gardi ko funi amin ala ka weretra amin rabbi kila ikwate ajaraje Kanté ambi fugo sebe inti welela nega juriye mugan kele funi futu nandia dando mugan kele funi futan kele hakilla ambalma uba feka chama fo iye Kouyaté surtout que orchestre koka retlena allo ibi ka radio fara radio mbi krafe ba fara am se ga nyoron famu allo oui iga radio in fara wala sambi nyoron famu oui Kouyaté tlubila oui yala ma oui iyo tanala yando ko sare sare tanala to alhamdulillah Tabarikala. be wore Ibe jam. to wala oui ila fulam so ma ya bali bi ila fulam so ma ya bali bi bari ka flam so yafa Kuma ika fulam suko manyana bo. amanyana ba fulo de ido do Kouyaté mi wala ay me Kouyaté te flayo na kala ma banya bo gadiba ay afara de ko flaw de gagni ni gaduma ay go yo ni do Kouyaté dara be dima Abedi bon le dre o jaranye sare merci nega juriye mugan kele funi futan kele makoro ka kene do golle ko abina de nala sona yafo abina eretlena allo nega juriye mugan kele funi futan an kele kledu kan an klubila eretlena allo Balmake, kuma bibulu. Lamine. Oui. Abedi, ça va ko kaya? Doni. Ko bashila? Bashitena. Ko be ka radio be sogole radio kledu la ngo Mali kelente de ambe ko kan fana ka radio sogole na la. Tabarikala. Tous les mercredis à Milamé. Et surtout mercredi passé
Il y a un vieux qui est rentré, tu vois, donna quoi, vraiment, et d'état ou dit quoi, ah, il y a été cadeau, tout comme la dit, la masse cadeau. Donc, là, on veut mal là. Sérieusement. Sur tous les plans, c'est connaissance de débat là, quoi. Wallahi. T'as vu? Donc, il faut qu'il y ait le numéro. C'est un fidèle auditeur de Radio Clédou. Sérieusement, Cheikh Sidi Goundrou. Cheikh Sidi Goundrou. Cheikh Sidi Goundrou, oui, oui. Goundrou est fladewa. Hein? Goundrou est fladewa. Goundrou est Srohade. Ah, Sroha. Oui, oui. Goundrou, on est Srohade. Oui, oui. A Diaranye. Il faut qu'il y ait le numéro. Il ne brangue de parce que Moussa est silade. Tabarikallah. Voilà, Moussa est silade. Donc, on met sur la cau pour une brève. Ah, Diaranye. Et Goundrou, inti welelila. Nega juri ye muga ni kele funi futan ani kele retlena. Allô? Oui, Antlebila. Allô? Oui, Antlebila mbalwake. Anke. Malke. Ah? Comment va bien? Toroste. Ma fa kuma kuya de fe. Oui, net lobila. Wa grand kuya de. Oui. Ona na wa to. Ko jamtu. Na martude. Yettide Allah. Ko hombo. Émission mo no foti ma ko Mamadou Diallo hanki mi noddo no portable mo. Selluka. Voilà. Oui, ajarama Diallo. Na to émission mo no foti mo en wallahi. Tabarikallah. Merci beaucoup. Barke Allah e modon o jarama. Inshallah yalla nawri yeso. Ya rabbi Allah. Amin. A jarama. Mi weltike. A jarama nani? Ok, jarama, merci beaucoup. Merci d'avoir appelé. Oui, Mamadou Diallo. Paya. Namu. Sunguru na paya. Nela meleka ni mando, nela yarabi ni mando. Sanya kwasila, soma sanya kwasili lelepe. Sanya kwasila, urala sanya kwasili lelepe. Kono ni ala sangama, sele soma sanya kwase kunde ni yanyela. Paya, tungoro na paya ni mando. Paya, kamere na paya ilama. Sanya kwasili lelepe. Sanya kwasila, urala sanya kwasili lelepe. Kono ni ala sangama, sele soma sanya kwase kunde ni yanyela. Paya, tungoro na paya imando. Paya, kamere na paya ilama. Sherina ni balo, balo jonaro. Sherina ni balo, balo jonaro. Nela meleka ni mando. Nyemiri lima tani na moto ya mipenda. Nyemiri lima tani na moto ya mipenda.
langulo yentoro la bena itimiri de la melekani Paranata mambili baraka de la melekani Sigirita mambili baraka de la melekani Wejetuta mambili baraka de la melekani Kankanta mambili baraka de la melekani Kamambili nindala ka kome botoni kote mwagolombe de la melekani mando Kabonga ninna ka kome botoni kote mwagolombe de la melekani mando Kalampo ninna mene kome botoni kote mwagolombe de la melekani mando Sherina ni bolo bole bole jodaro Sherina ni bolo bole bole jodaro de la melekani mando Nyemiri lima dani na moto ya nita Nyemiri lima dani na moto ya nita Kuyati Namu Kuyati Namu paya Kosebe paya Jazz National Abeting Kosebe Beka munde fo dongli kono Paya file ala mini ala niko paya ko sunguru na paya Paya kambiri na paya munde fo le file don sendi toko ko paya sunguru na paya abe komi niko sisen ko kambiri na jadongili ani sunguru na jadon Voilà, avec ube yafo yankadi ikalo sosol la donde wodi ya fo la mima ko yankadi don dumamba foli dumamba na a diate banamo fadiro paya sunguru na paya afele ka ninde la akanu nyoye dianye donkilile ko ka mombili nin dala ka ko min botoni no nde mawolondi nde la jarabini ka bonda nin dala ka ko min botoni no nde mawolo ka lampuni namene kome mbotono no ne magolo sunguru na paya sheri nani bali wo gosi bali jolaro afleka ni neda horeya bandu fana de la ka da mitura traure ma nu ko amako paya mitura la paya mitura muso donc adiana muso ya ola uye ka foko paya donc ni yenyi ni ka paya la paya koro de fleni ni Abubakar Demba ya da horeya bandu fana ya da jeli fode ya da mitura tarawre musoma ko paya voilà paya kamere na paya sunguru na paya negetuwe mugani kile funi futan kile donc ni kadi adara fana wala adara Abubakar Demba fe retlina allô oui comment bibolo merci bien je voulais dire que les meilleures productions en réalité en Guinée oui se retrouvent au niveau des critiques et de Bala. Tout à fait. C'est-à-dire dans le sens orchestral, harmonique. Oui. Prenez la voix de Manfila numéro 1. Dabadou. C'est un ténor inimitable. Tout à fait. Jusqu'à aujourd'hui. Effectivement. Parce que hier, vous m'avez fait pleurer avec un de ces morceaux. Bon sang. Et aujourd'hui encore, c'était presque la même chose. Bon, bref, j'en reviens à vos propositions dans le sens de l'organisation de la production musicale au Mali. C'est vrai. Bon, nous autres, nous avons été formés à cette école qui est de base communautaire. C'est de ces communautés qui sont sorties certaines élites. Oui. Si je vois Djelimadi Tungara aujourd'hui. Wallahi. Mais le mode d'organisation même de l'État a basculé dans le libéralisme. Merci. Donc l'argent est venu avec son fétichisme monétaire. Merci.
Oui. Pour détruire ces structures. Vraiment. Dans lequel cas, tu ne peux pas prendre Djelimadi, Oumou Sangaré, Bonkana et autres pour en faire un orchestre pendant que chacun gagne 1 million de son côté. Non, pas du tout. Merci mon frère. Eh ben voilà, ça c'était ma contribution. Merci. Voilà. Oh là là. Tunkadanye ka wele bla. Gouvernement Moro Tlobila ou Kaseka Non, région là, demain. Là, vous savez, j'évite le distinguo politique, c'est-à-dire que dès lors que nous avons perdu notre identité dans la gestion politique, nous perdons notre culture au fur et à mesure. Oui. Ne jouons pas aux défaitistes, essayons maintenant de recoller les morceaux. Oui, on peut encore retravailler et avoir cette identité perdue là. Vraiment. On peut l'avoir, puisque déjà il y a un éveil de conscience. Vous ne l'aurez que lorsque la forme de gouvernance sera en adéquation avec cette option. Et pourtant, avec les cris de cœur de tout un chacun, de tout Malien, on peut vraiment réintégrer encore les mêmes valeurs perdues d'antan. Il n'est pas tard encore. Il n'est pas tard. Bon, ce n'est pas une question de cri de cœur, hein. Oui. Ici, c'est le fondement même de la nation. Essayons toujours, monsieur. On attend l'appel. Bonsoir. On attend l'appel. Oui, merci. Merci bien. Merci. Atafaki sendola. Atafaki sendola. Nega juri muga nikele funifu tan anikele retlena. Hello? Oui, entre le bilan. Nega juri muga nikele funifu tan anikele retlena. Oui, comment bibolo? Ne taille folie. Merci. Beto ka wala me wati de ka fra raba hakki be afla ka wala me radio de sanse na foli be jama dara de anga ma fara o nga foli bu ya potwe Iniche. ba andim son hakki daira ni aga foroma we min ma ka anga ka be hakki ma tamanda ma potwe Kosobe. ala ka bulu me aga barala Amin Rabbi. ala ka ademe Amin Rabbi. ne taille folie O jaranye. Kwati Namu. Sama. Namu.
nasira domi para pin nasidi kambene para pin mere ampe para que capikaron fetila nyalo manjene kala jo para se patere pate sarabala Kuati Kuata ye mun fɔ yan Lamini kɔrɔ man fila a kumana yan a kumana n'i y'a mɛn fɔlɔ nin dɔnkili ni bɔra jumɛn de don Samakoro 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 voilà Signantoro Sama mais a dun fana y'a da dɛ a y'a da kɛlɛtigi y'a da Samakoro ninnu ko Sama o tɔgɔ ko Simba kɛlɛtigi ta ye Samakoro Bala ye Sɛbala ta ye Sama ye voilà pour ne pas que titre ka ɲɔgɔn chevaucher sinon a yɛrɛ ye Samakoro de ye Samakoro da dɔnkili tɔgɔ yɛrɛ kɔrɔ man fila de Dabadu o y'a da ko Samakoro man fila de Kisitigiw o le mankan filɛ nin ye o y'a da ko Sama o ye mun di Senba ko an na hɔrɔnya faranda jumɛn de la o faranda PDG de la PDG faranda jumɛn na PDG faranda hakili ko RDA de la RDA fana faranda mun de la RDA bɔra hakili de la ala ni hakili ɲumanw ni RDA créera RDA fana hakili fana bɔra mun de la o ye bɛn de ko bɛn de bɛ anu bara yan Laginɛ a filɛ k'o de fɔ nin ye ka ban k'a laban ni Sanba ye ko Senba ko depuis 47 la fanya yɔrɔ min dɔ bi jɔn de bara Senba ye batigɛ sara la fɔlɔ i y'a faamuya donc Senba bɛ batigɛ le a t'a sara donc ni o ye PDG RDA ye ko Senba ye batigɛ la a t'a sara la donc depuis PDG RDA créera sa min na 1940 Senba bɛ ba de tigɛ a t'a sara jɔn de ye Senba ye batigɛ sara la maninkaw b'o minɛ dɛ u bi Sama ye ji la u b'a fɔ a ma ko ayiwa ko i tɛ batigɛ sara di a b'o di la a ye ba tigɛ a yɛrɛ ye a bɛ ba tigɛ a yɛrɛ ye mɔgɔ t'a dɛmɛ na ba tigɛ ko maninkaw man kɛ k'u ka batigɛ sara minɛ Sama la tabarikala a kɔrɔ de filɛ nin ye ko Sama ko Senba ni an ko PDG Sili dɔw ko Sili dɔw ko PDG sosow yɛrɛ b'a fɔ a ma ko Sili donc an ko Senba donc a ye o de fɔ ko hɔrɔnya andulila hɔrɔnya farana jumɛn de la o farana PDG de la PDG farana jumɛn na RDA farana jumɛn na a bɔra hakili le kɔnɔ hakili bɔra mun de kɔnɔ bɛn de bɛ an fɛ Lagide ko jɔn de bara depuis 47 la jɔn ɲɛ Senba ye batigɛ sara min la wali Era tilenna allo oui kuma b'i bolo allo Antle nba era tilenna Lamine bɛ yan Lamine tulo b'i la oui min bɛ i b'a fɔ Lamine Lamine a tulo b'i la oui ne tulo b'i la o min bɛ ka ne kamana gan n'i ye maraka ɲininka ko e ye mɔgɔ de wa ou bien maraka k'a b'a fɔ k'a ye maraka de o tuma maraka tɛ mɔgɔ ye min y'o ɲininkali kɛ i b'o segin o tigi ma kɛ
Ah, ni maraka ni ko maraka ke mugo de obe maraka ba fukale maraka de te so fukuye mugo donc ba ira ba fuko maraka te mugo ko maraka na bla man ngawla na tikide man ngawe ay min be ala ka fo maraka ke ma ko e mugo de wa e fenga de wode kangan kanyiniga ka yala maraka te mugo wa parce que ale re nyinigali ke o ay na le nyiniga maraka ke de ka jabi ka fuko ma ko maraka te mugo wa ko maraka te fen kalama ni nyiniga wa fuko le maraka we ta fuko ye mugo re wolu bolo mugo ni maraka te kele wa ay mugo de bora maraka la e fana mo de maraka fe mogo de bora maraka la ah mais maraka to dole ay mogo de bora maraka la oda ta ba fena kale maraka de nterke chief le plus akana seila de lamini de masako lamini kana seila de ay lamini te senegal lamini de mare ne ta de menay mawo me ki de meni mais ni lamini de kuma la o ini lamini de kuma la aga foli do tabarkalla o jaranye foli tabu mi so tabu kay ko jugo jaranye ala ka senen ku yato ala ka gardigo foli ya rabbi ka hamina ko beno ko amin ya rabbi ala ka jamana yirwa amin ya rabbi ala merci ini baraji ne ngale ko ala maragade mogo de wa maragade mais mogo de dum bora maragala donc aba fo ko maragade do parce que mogo de bora maragala lamini maraka ba jabi de ko ale maraka de ale fe mogo ni maraka te kile ayi mogo de bora maraka lawo mais maraka ke fe ale fe mogo be maraka ay ma famu maraka ke ko akale maraka de no awo parce que ay mogo de bora maraka lawo ma famu aka fo tro ko nya mogo yi ayi mais maraka to fo na yo fo ki e mogo yi o keleba ko ni i digira second plan na premier plan mogo de lamini nerve ka fi maraka bi wele sa ki jabi kan wele na la soda mfana bia eretle ndafani ay condition ko allo Allah aba no la lamini silabe abea anaka makorobaw wallahi ubia amala diri shini kene bana ko la ka shini kene da umma amina ya rabbi alaka mangoro amina ya rabbi obe siramga abanga jamana kan yata difo tabarakallah yana kokoro do be rutunu nenu ko sobe abuga kuma ka yele luka ba no wanga jamana ni tizikata ni artiste ute ko sobe ni jelute ni numunte wallahi ni gawle ute Allah anga la da koro be do kabili kunu fawla dayla ko sobe check ngana shima te manga jamana kaya wallahi ni numunte mbolo jelibo bulo ube ba soro ni jedo jerelo membe conseil dama ko sabe conseil we ni mo au mo ba mu temena na au ko shia yi jeri yayi tabarakallah berika nga ma foro ba mu me jeri mo ko hakili madi merci ya me ko jeri ya ni da ko done namu ko do sugu do de do ko sabe o de nana na ko sira e fana ni pangi ni fem ni ko sabe au de be masake u bla u kanga keri do ya bu bwa ko namu au de be ko do na una so tugu bla sira ko sabe ko ke ba di ke u bla ko sabe ambe adeli au de so sunduru lamini fe ko do na de namu nya ja timina ka ko do na de do wallahi ba bora ko do ndu yo no ko sabe ma ngene ma de ko sabe o ye mu chengana e gero so sura do de no sikatola lamini mu sura de wallahi mala greshi kene laba ngonyuma namu ala ka di lamini amina ya rabbi ala ka di lamini amina ya rabbi ya rabbi ya rabbi amin sallallahu alaihi wasallam ini baraji ala ko duwaw minɛ ala ka duwaw minɛ cɛni baraji ala k'an to ɲɔgɔn ye ala ko duwaw minɛ an bɛɛ lajɛlen ma ya rabbi allah merci bien awa a ye tiɲɛ fɔ Kuyate namu i ye sama koro fɔ n y'o fɔ an t'o lamɛn tabarikala
kamane saya de jontola demi saya ye bon ki jere wara ana masengane saya de jontola wadi ti anye bon ki jere bunya Samakoro. Sigignotoro. Samakoro. Lagnontoro. Oh, lamini ambet lemina bi. Yeah. Eda nindonglun betuna. Oh. Ni ya men ko Samakoro. Mo chaman bebi minte Samakoro do. Samakoro e kinifende. Kinife mindo. Ibirila ati toye. Imini sigi ati toye. Ibini lo ati toye. Wode ko so ay koko signotoro, lagnotoro. Samakoro a bedo na bika sokono. Ni ye basi la keduma. Samakoro bebe le tuba de la sanfe. Ni basi kain borant mami ay be jigi kama.
n'i ye basi fɛ i ka bon kɔnɔ ko a ɲa fɛ ka na samakoro faga i komi dabi fagalan soso fagalan samakoro fagalan n'i y'o fɛ i ka so kɔnɔ samakoro bɛɛ bɛ ala mina ka yɛlɛ tuba de la sanfɛ a bɛ to yen fo ni basi a gazi b'a ban tuma min jɔ a bɛ jigin kama dugu talalen sinɔgɔ waati sinɔgɔ diya i kun fɛ samakoro bɛ jigin kama ala ka mɔ kisi samakoro ma de siɲɔ tɔɔrɔ de la ɲɔ tɔɔrɔ de kɔrɔ ma fila filɛ k'o de dan nin ye ka ban k'a ka musiciens tɔgɔ ma dan karisa i ma lɛnkɛ i la gitari kan de no i tɔ di la i la micro le no i tɔ di la talibi kamara a y'o tɔgɔ fɔ ka biɲɛ tɔgɔ fɔ ka papa tɔgɔ fɔ k'ale manfila yɛrɛ tɔgɔ fɔ ko ala ma kaba ni saya tɛ jɔn to la fonikɛya ye ala ma kaba ni saya tɛ jɔn to la woritiya ye ala ma kaba ni saya tɛ jɔn to la ku i ye lɔnnikɛla ye donc ko samakoro ala ka an kisi samakoro n'ala sɔnna ma yɛrɛ tilenna allô oui kuma b'i bolo allô ça va bien merci comment bɛ u ka kɛnɛ an tulo b'i la alhamdulillah ne ko vraiment a ka émission ye a ka ne ko tabarikala ne ala de kɛ n'a dabila a bɛ mɔgɔ fɔ ala sabali tabarikala ngo a bɛ mɔgɔ fɔ wallahi tabarikala o diyara n ye a bɛ mɔgɔ fɔ parce que ni morceau kɔrɔ ninnu waati tuma ni donc ni morceau bɛ fɔ tuma na i tun t'a dɔn ko saya yɛrɛ bɛ wallahi i t'a dɔn ko mɔgɔ bɛ sa ko n'i famana mɔgɔ ma siga t'o la i n'a famana i b'a sɔrɔ k'a sara ou bien a taara yɔrɔ dɔ la kosɛbɛ ne ye dugawu kɛ aw minnu émission aw filɛ émission na ne yɛrɛ tɔgɔ Bukari Kone u b'a fɔ ma ko Magaraki Jeliba Magaraki naamu ko Jeliba Magaraki ne ko naamu n bɛ dugawu kɛ a ka émission ala k'a ɲɛ a bolo ya rabbi Allah fɛn fɛn kɛ sababu ye k'a tiɲɛ ala k'a n'o cɛ jan amina ya rabbi ala ka radio so ala k'a yiriwa amina ya rabbi hali mun fɛ ala k'aw balo amina ya rabbi ala kana kɛ jugu sɔrɔ ye ya rabbi Allah i kone n bɛ dugawu kɛ dɛ i kone Bukari Kone di Magaraki i kone Makanaki ni diyara n ye Makanaki an b'i fo tabarikala an t'i sara sɔrɔ n ce weleli la nɛgɛjuru ye 21 fu 11 yɛrɛ tilenna allo waleykum salam an tulo b'i la kuma b'i bolo a ma sira sɔrɔ bi baara dɔw ɲɛ kɛra bolo a tun ye weleli kɛ ko n'a tilar'o la joona k'a bɛna mais n y'a dɔn a ma tila a la joona kosɛbɛ amin ya rabbi ne kun bɛ aw ɲininka komi ale kɛ a ko yi kuma dɔ fɔ a ko maninka kɛ min bɔra wagadu ka na maninkala ka ye n découvrir quoi b'a dɔn ko ale fɔlɔ de sigira yen mais kɔni kun ko ko kamara de mais a ye tɔgɔ dɔ fɔ a ka tɔgɔ in an bɛ ka tɔgɔ in de ɲini quoi an ɲina tɔgɔ in Kuyate e hakili bɛ tɔgɔ in na n hakili tɛ tɔgɔ nin na a fɔ an tɛ gole kɔnɔ gole bɛ na mercredi ni ala sɔnna inshallah an ka gole kɔnɔ mercredi nata ne yɛrɛ b'a question sɛbɛn k'a bila n ye mashallah i ni ce weleli la a ka numéro bɛ sɔrɔ gole ka numéro bɛ sɔrɔ gole a bɛ di sisan kɔni fo n'i ye weleli kɛ sɔɔni kɔfɛ dɛ a ka sɔrɔli ka gɛlɛn donc i bɛ numéro fɔ dɔrɔn i k'a tɔ ayi a filɛ 76 31 16 31 54 52 76 30 1 50 54 52 n balimakɛ an b'i fo kosɛbɛ awɔ i ni ce weleli la nɛgɛjuru ye 21 fo ni fu 11 yɛrɛ tilenna allo ayiwa Kuyate namu Senero namu Bembea Jazz National dɔnkili Kamara Boubacar Demba ye dɔnkili fɔlɔ min da Bembea Jazz la namu o kɛra Senero de ye kosɛbɛ an b'o lamɛn kosɛbɛ ka sɔrɔ ka bɛn n'a tɔ ye ni ala sɔnna
Oro yako kwanye wasenero Peredi yako kwanye wasenero Musolu bebo anye wasenero Tinini no bebo anye wasenero Ludi balu bebo anye wasenero Chierde yelu ambene senero Iba wa beila yebena senelemo Iba wa kanta yebena senelemo Nido wara purusa yebena senelemo Iba wa farana yebena senelemo Oh mbadeno galanya tumate modamba Kombadeno anye wa senero Komonye mo bewi anye wa senero Ombadeno ambene senero Komonye mo bewi anye wa senero Ombadeno jonita na kongoli Kwati aku galanya tuma temo dana. Oui munde galanya tuma. Galanya ukoro kamalembaya tuma temo dana. Otiteme sungurumbaya tuma temela. Ta seneke folo. Ta seneke. Ni ye seneke tuma. Ni senebana. Sene manala don. Danfew mana don. Amana korota. Suma manala don. Kamalembaya manawa. Galanya manawa. Ibi pare kabo. Ikono falendo. Monon falendo. Ni bora. Ibe doni fereka double kun. Joti. Kasra jangele mne. O kafisa. Ka galanya langolonje. Afele kode foyan. Kongo be sisande. Voilà. Minoro be. Malo wari yelela. Fembe de songo yelela. Voilà. Tulu 600 tulu litri kele keme ni bishegi wa keme flade. Tabarikala. Kolaje. Ye kolaje. Tigabi ka sene jamana minka. Fɛn bɛɛ bɛ ka sɛnɛ jamana min kan malo b'an fɛ yan fɛn bɛɛ b'an fɛ yan si tɛ ka sɔrɔ hɛrɛ la mais balo ka gɛlɛn sɛnɛkɛlaw de dɔgɔyara parce que minnu kan ka sɛnɛkɛlaw fana dɛmɛ n'o ye denmisɛnninnakaw ye a bɛɛ taara damanda la a bɛɛ de taara damanda la a bɛɛ ko sɔrɔ teliya a kuma le fɔlen filɛ i bolo o ye kɔngɔ bɛ yen minɔgɔ bɛ yen gɛlɛya bɛ yen an bɛ taa min alors que dabakurunin ti tɛ kɔrɔbɔla denba filɛ fo ka diɲɛ wuli a filɛ ka nin de fɔ nin ye nin de kɛra ka dɔnkili fɔlɔ ye bɛɛ la a ko an ɲɛ wa sɛnɛrɔ galanya tuma tɛ mɔdanna n baden nu an ɲɛ wa sɛnɛrɔ
Johnny Tana ye Congo de di. Adamaden dun tana de Congo ye. Ako ko lutiba lube ko kwanye wa senero. President ko kwanye wa senero. Nkomonye mobe wuli kwanye wa senero. O mbadenu Johnny Tana konkodi. Komonye mobe wuli ko korolo. Komo ani nyemoro. Nko mo nyemo be wuli koni aka kandido mo nyemo be ga wuli ko anga nyemo be ka bo kata senero wole fo kan velu adu yen ndat mamena nyemo dun tumbe senekede o tumbe senekede révolution wati tede révolution wati ali gouverneur foro tumba foro babulu bebe senere ke et puis balote bo ate bo kata yorola amaso balo ka bo padani lezi afle ko re fo koni aka kana ni ya me abiki afle ko komo nyemo wote anena komo nyemo mo nyemo agwati tagwa fe ay no gbate ay gbate lo gbakan gbate lo gba agwati tagwa fe nko mo ni mo la mole abadeni gbate lo gbakan ni go gibo koroyin ni voilà ni iye ni musoni furu kana no yi ka dora furu kana o choko sanfe namu oye wodoye oye gbate lo gbakan agwati tagwa fe mo fana muye gbati tagwa fe fantan tese ka fantan nyo balo tiens la fente kum fente na wode fle ko de foniye ukakana koni kakana ale fana kuko nko monye mo be wuli nko anga nyemo be wuli wode fokan fle l'exemple c'est qui merci etinati jo versi la ki be mo commander koni quand mo kalano mana foko mba metele la tuma ben moi je suis un intellectuel au bout d'ici gauche intellectuel qui s'arrête et puis vesté cravaté qui donne des ordres qui n'est pas parmi les travailleurs et te bofoloti i manchite versi bo ki bolo kurkuru ka manchu kuru kana fi kabakoro kati bolo do ala e de bi jo kono ko toi tu es un intellectuel toi tu es un intellectuel qui jo ki cravate kati si clim koro ka ordre dit ta terrain kan era do be se ka un an ka utita terrain kan et tu dis que tu es intellectuel moi j'ai vécu un fait un gouverneur de région un gouverneur abetaka foro la kataka blokibo kato shemiji makibrin kamalo bimbo gouverneur de région intellectuel ou connaît exemple de ira partout anya ira ou yoromina ou ira be sorala anyagamine bubolo voilà quand il a créé la FAPA c'est celui-là même qui sait se tirer de toutes les situations merci situation fin manana aba gérer mais qui se de bigini papier ala ka nye ka dama o da ta ko mo nyemo be ka wuli mo nyemo be exemple de hirawo ititi sigilen to yoro jana ka foto we ayake sigilen be c'est pas possible atinya de mbaka dongili de koro pleni ala ka hinala ya rabbi retlena assalamu alaikum wa alaikum salam ma bibulo kati ambifo tabarakallah wo jaranye nere ko nyakai ala tabarakallah tamatele tanasite ilise tanati tabarakallah ika sengo yorolo sengo nga sengo yorolo nga sengo yorolo ni fula ko tobe ni odialenye ala atile noya amina ya rabbi ala radio sultania amina ya rabbi ala mobeso ala amina ya rabbi kambe amina ilise batelo gbaka atara yaye koni ka senko yorolo ale bola senko kale ka senko yorolo allô oui entre le bilan salam alaykum wa alaykum salam peut-être ido ke do Amadou Balde ala ndoni afeka participa ka barula tabarikala o jaranye baruka de kuju o jaranye ni moy awka baro naje je akli je vraiment am be bala kosobe wallahi na pensament ko kosobe an yere ni do ngini do bo wati mina ka tran fana be dem fana ra tere la sigine fana fuka moral ka ala o jaranye Balde anda Allah taala dira la ka andema amina ya rabbi amina ya rabbi di amma ya rabbi Allah ga do min ala jamana makube minna makube batigila anda Allah taala dira ka batigi to ya rabbi Allah ko sabati merci beaucoup vraiment ka baraka ajara nyamadou merci beaucoup merci mon frère ami mo labanta kwati wati corona radio cledu ko yo wati ko ye
nɛgɛjuru ye 21 foni futan kelen eretlena. Allô? Salam alaikum. Wa alaikum salam. Kuyati. Namu. Tanama tele. Tanasitema. Tanati. Tanasite. Ne la gine kale de ne bola kisidu. Ala tanati la. Tanasite. Tabarakallah obradiani. Ala imison dumanye. Ala wajale mfana ye. Ala malu bena kelema. Amina ya rabbi. Ala ma imison taranye. Amina ya rabbi. Demba ka morso nunu. Namu. Ne miri janyan. Wallahi ma. 66 67 68. Oh. He. Allahi. Allah ini lamin ala ka baraka daw. Ya rabbi Allah ya rabbi Allah. Amina ya rabbi. Amina ya rabbi. Ala ka men ka ini sonke. Amina ya rabbi. Amina ya rabbi. Ko barika ini se. Aba inci awe wala la kete namu ambi kambenda na ala sona inshallah na ala sona ma ala ka dogo kun were ira amina ya rabbi ambi me ka nyogon baro inshallah ya rabbi Allah kete mba mobali yeso ayo ni matala sa tabara nyeke akambe talata do da arabado da la sodaba tonton Lamini abara ko nyumanke tonton Lamini ayere ko nyumanke tonton Lamini Lamin Clédou Lamini jo avec ma la radio Saramala tonton bec ma Saradela tonton bec lege c'est fort alaka barika de émission alaka barika do IRL alaka ison ibemini alaka ibemini noya tonton Lamini entre vos oreilles.